Lemano an bɛ aw fo k'aw koɲuman dɔn ka an lamɛn don o don Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoni. An ko aw ma ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi an bɛna kuma kibaru minnu kan o kumaba dɔw filɛ nin ye. Segukaw ka kibaruya bɔlɔlɔ sanfɛ n'a wele ko activiste Seydina Usumani Ture ale minɛna ka don kaso la dɔgɔkun laban in na. Jalakilen don k'a ye kuma dɔw fɔ minnu ma bɛn jamana marabagaw ma. An bɛna seereya dɔ sɔrɔ a ko kan ni kibaruw kɔnɔ. Jamana ɲɛmaa ka sankura foli hukumu kɔnɔna na politiki ɲɛmɔgɔw ani fo ka taa se mɔgɔ ɲɛmɔgɔ dɔw ma olu hakili la di baara in kan. Dɔw hakili la kuma ɲana nka dɔw yɛrɛ hakili la kuma ma ɲɛ. An bɛna seereya dɔw fana sɔrɔ ni kibaruw kɔnɔ. Kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o fɔ kilo garisigɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. An lajɛbaw an bɛ aw fo ko kura ye ko aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan Segu. I b'a ye k'a fɔ ko olu ka kibarudila bɔlɔlɔ sira fɛ n'o ye activiste ye Seydina Usumani Ture ale minɛna ka don kaso la Segu deuxième arrondissement mɔgɔw fɛ u y'a minɛ fɔlɔ ni ka tila k'a bila ka na Bamakɔ. Kiiribulon min ɲɛsinnen don bɔlɔlɔsira sariya sɔsɔbaliw kiirili ma ni o ye pôle anti cybercriminalité olu ye a lamɛn ni ka sɔrɔ k'a bila ka taa kaso la. A ka kiiriko kan ka kɛ mars kalo nata tile 7. I b'a ye k'a fɔ ko a ye kuma caman fɔ minnu ye jamana ɲɛmɔgɔ hakililaw sɔsɔ kosɛbɛ. Mali bɔli ko la CEDEAO la ani fo ka taa se an ka san laban ɲɛnajɛw olu fana taabolo la a ye kuma gɛlɛn dɔw fana fɔ ka ɲɛsin kerecɛn dinɛ mɔgɔw ma. I b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman fɔra minnu ni olu ma diya a ye maa kofɔlen dɔnnen don kosɛbɛ ni jamana ɲɛmɔgɔw ka kolatigɛlenw sɔsɔli walew ye. A balimakɛ ye Bako Ture ye an y'ale sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale ye seereya minnu di an ma nin ko kan k'olu lamɛn. An balimakɛ Seydina Usumani Ture n'o ye n kɔrɔkɛ ye alamisa dongo n'o ye bɛnna janvier kalo tile 2 ma san 2025 an ka finitigilakaw dagayɔrɔ filanan n'o ye polisiw ye deuxième arrondissement de Segu olu ye bolomada k'a kan 8h waati donc ka taa n'a ye deuxième arrondissement na ne yɛrɛ taar'u nɔfɛ yen nɔ donc an tora yen nɔ fo 16h moins o tɛmɛnen kɔfɛ u ye kunda n'a ye Bamako kan n'o ye cybercriminalité n bi profiter ka foli kɛ an ka polisi deuxième arrondissement mɔgɔw ye u ka o baara dɔnko ɲuman sabula baara in kɛra bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ tɔɔrɔ foyi ma a sɔrɔ a sunnen yɛrɛ kun don a sunnen don a waati u ma dan foyi sago a kan tɔɔrɔ si ma s'a ma u y'a bonya ani hakɛ o hakɛ kan u y'o se k'a ye donc a selen cybercriminalité la kunungo n'o bɛnna juma ma n'o ye janvier kalo tile 3 ye ɲininkaliw ni fɛnw kɔfɛ procureur n'o ye cybercriminalité procureur ale ye mandat d'a kan k'a bila ka taa Bamakɔ kasobonba la an bɛ foli kɛ an ka cybercriminalité baarakɛlaw bɛɛ fɛnɛ ye ka taa bila fo procureur la depuis n'a taara u ma hakɛ si sago a kan u ma dan si sago a kan u y'a bonya k'a karama a ka avocat kun b'a kɛrɛfɛ ka baara in bɛɛ lajɛlen u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka se a taa kuma ma kasobonba la an bɛ foli kɛ an ka cybercriminalité baarakɛbaw n'a cakɛbaw ye o tɛmɛnen kɔ jalakili mun ta bɛ k'a sɛgɛrɛ an bɛ se ka mun fɔra an ye u ko atteinte au crédit de l'État diffamation ani injure publique donc o jalakiliw de ta bɛ k'a sɛgɛrɛ an ka sariyaso fɛ donc kibaruya in mɛnna denbaya la tuma min kibaruya in denw musow balimamusow balimakɛw caman kɔni bɛ yen minnu y'u susu kule kunna nka dɔw bɛ yen nɔ olu y'a faamuya an y'a jira u la k'a fɔ nin ko in an b'a segin ka taa Ala ma sabula an ye silamɛ ye ni ko min ye jɔn sɔrɔ i b'a segin ka taa Ala ma ka Ala wele Ala ka saliji bɔn a koɲɛ na Ala ka nɔgɔya don a koɲɛ na u tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Segu depuis ni kibaruya fɛnɛ mɛnna Segu ka caman bɛ yen nɔ minnu wulila ka na so mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu y'an wele telefɔniw na minnu ye message ci tɛmɛnen kɔ Bamakɔ fɛnɛ ani jamana kɔ kan maa caman ye n wele telefɔni yɛrɛ tɛ jɔ mɔgɔw bɛ n wele mɔgɔw bɛ message ci Segu yan kɔni maa caman de nana ka na dugawu dun kɛ ka n'aw ka ŋaniya jira k'an na ka dugawu dun kɛ cogo min na Ala bɛ se ka saliji bɔn a koɲɛ na Ala bɛ se ka koɲɛ nɔgɔya kɔfɛ ne bɛ se ka fɛn o fɛn fɔ nin na an bɛ to an ka sariya kɔ n'o y'an ka justice n'o y'an ka jamana kiiriso ye an bɛ to olu. Jamana ɲɛmaa Général d'armée Asimi Goita ye laseli kɛ san laban hukumu kɔnɔna na. I b'a ye a ye fɛn caman fɔ kuma minnu ni politiki ɲɛmɔgɔ b'a la ka taa ɲɛ k'u hakilila di a baaraw tɛmɛcogo kan. Parti yɛlɛma kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ olu fɛ kɛwale jɔnjɔn dɔw de kan ka kɛ sisan ka yira jamanadenw na nka kuma mugu in k'u dɔrɔn t'a ɲɛnabɔ bilen. An k'u ka kuma lasela lamɛn ni o ye Amidu Dunbiya ye.
an ye président ka discours lamɛn parce que discours ninnu Mali la bi an ye caman k'o la c'est vrai que laada don a ka kan jamanakuntigi ka bɔ k'a fɔ a ka dugawu kɛ jamana ye a ka dugawu kɛ jamanadenw ye k'a ka hakilinaw fɔ mais ni hakilina ninnu ta caman bɛ yen nɔ k'a fɔ ko falen don nɔ la o ma kɛ wa hakilina n'i b'a fɔ n bɛ fɛ ka nin kɛ i bɛ fɛ ka minnu k'i b'u tilen k'u fɔ kosɛbɛ i kan ka jamanadenw la hakili sigi i ka kuma kɔnɔna la n'i ye kuma ninnu ta k'a lajɛ gɛlɛya minnu bɛ maliyɛnw kan président ma kumakan ferme fɔ k'a fɔ ni n bɛ fɛ nin ka kɛ wa nin bɛna kɛ tan cogo la donc n'i y'a ta k'a lajɛ kuranko la kumaba ma fɔ a la a fɔra kɔni ko gɛlɛya bɛ maliyɛnw kan maliyɛnw ye gɛlɛya mun mais gɛlɛya bɛ ban wagati kelen jumɛn na o kuma ma fɔ parce que o de la an bɛ se ka jugement kɛ i b'o ta k'a lajɛ gɛlɛya min bɛ maaw kan sira caman fɛ sɔrɔ lakana kalanko ekɔli minnu datugunen don je pense que kuma kun kan ka fɔ kuma min bɛ se ka na a yira maaw la nin gɛlɛya ninnu caman bɛ b'u la wagati jumɛnw na est ce que 2025 bɛna k'o san de wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a san 4 de transition bɛ sen na a ka ca ni san 4 yɛrɛ ye an 2025 kan ka kɛ an bɔsan ye transition kɔnɔ jamanakuntigi kun kan ka assurance di k'a fɔ ko 2025 ye kalafili san ye an b'o fɔ an dun kan ka bɔ nin transition in kɔnɔ a bɔli a kɔnɔ a ka fisa olu yɛrɛ de ma ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o kuma ma fɔ an kɔni an ye lamɛnli kɛ comme san tɔw an kɔni an ma rassuré mais an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye komi a ye dugawu kan ye cogo min na ala ka sankura yɛrɛ d'a ma ala ka hakilila ɲuman d'u ma ala ka jamana charge k'u kɔnɔ ala k'u se a kɔrɔ ka dugawu kɛ jamana bɛɛ ye bonne et heureuse année à vous tous. Mali sifinaka minnu ye politiki ɲɛmɔgɔ ye olu ka kuluba n'a bɛ wele ko réseau les jeunes leaders des partis politiques o ɲɛmɔgɔba ye Bine Teli ale ka faamuli la u sigilen tun don kosɛbɛ ka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ kalata ko kan jamana ɲɛmaa ka ni laseli senfɛ nka kuma yɛrɛ ma kɛ o kan an k'a lamɛn. An kun bolo discours kɔnɔ a bɛna kuma kosɛbɛ fɛn minnu kan ka bila en place pour que climat social bɛ se ka apaiser cogoya min na voilà donc a m'o fɔ kosɛbɛ o kɔni o kɛra o balana kosɛbɛ parce que bi il le faut n'i y'a ye k'a fɔ ko bi maliyɛnw on parle de dialogue an ye dialogue joli kɛ an ye dialogue min kɛ a bɛ dialogue sababu depuis bɛɛ ka wagati fo sisan o dialogue bɛɛ kɔfɛ halisa bi maliyɛnw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ donc maintenant mun de kan ka bila bɛɛ en place pour que maliyɛnw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ka kɛra politique mɔgɔw ye a kɛra société civile ye donc vraiment an kun bolo a bɛna kuma o kan kosɛbɛ kɛ mun de talen don ba la pour que au moins an ka se ka climat social bɛ se ka apaiser cogoya min na o min yɛrɛ ye ko kolon yɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ o ye transition bɛna ban don jumɛn transition bɛna ban don jumɛn an daminɛ léger report la d'un tout petit léger report an filɛ o san de kɔnɔ nin donc an kɔni bolo bi min ka ɲi kosɛbɛ Mali ma o ye an ka transition mɔgɔw ka sigi ka fɔ kɛ a ka lajɛ transition bɛ se ka ban don min na et puis président kun k'a fɔ bon nin waati la transition bɛ ban nin waati la élection bɛ kɛ élection bɛ daminɛ nin période la ka taa bila nin période la donc chronogramme n'o kun dira o kun bɛ maliyɛnw hakili sigi kosɛbɛ o kun bɛ politique mɔgɔw n'o anw ye kuma an hakili sigi kosɛbɛ mais an y'a ye o ma fɔ donc vraiment an kɔni bɛ halisa an bɛ gouvernement lajɛ d'ici la fin du premier trimestre et puis n'u bɛna se ka date di an ma ni chronogramme di pour que an ka se an ka taa élection. Fan wɛrɛ fɛ tɔn minnu b'a la ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don o dɔ ye les forces patriotiques pour la refondation du Mali o ɲɛmɔgɔba ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye ale ka faamuli la kuma minnu fɔra a bɛ mɔgɔ jigi sigi wa a b'a yira k'a fɔ ko sira kura bɛna ta sɔrɔw yakubaliko hukumu kɔnɔna na ɲini san kura in kɔnɔ an ka ɲɛfɔli dɔw lamɛn. Laseli ninnu a taara sira fila de fɛ sira fɔlɔ bɛ tali kɛ baara minnu kɛra sira filanan o ye mun bɛna kɛ san 2025 kɔnɔ baara minnu kɛra a da tura olu caman na n'o ye Mali ka sɔrɔda bonyana kosɛbɛ nafasɔrɔ sira fanfɛla la i n'a fɔ banko ta fanfɛla BDM an ka sɔrɔ bonyana la kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ o kɛra Mali a nationalisera min fana ye sotelma Malitel o fana o kun bɛ maa wɛrɛ bolo o fana dira an ma ka tɛmɛ ka bɔ sira fɛ baara caman kɛra an ka sariya sunba min bɛ tali kɛ dugujukɔrɔfɛn ko kan o fana ye nafa caman ladon donc olu fɛn camanw ɲɛfɔra ani sigikafɔba minnu kɛra fɛn minnu bɔra o kɔnɔ o siratigɛ la an bɛ se k'a fɔ san 2025 nata mun jɛlen don ni nɔgɔ tɛ mun na fiyewu élection ko kuma kɔni tɛ yen mun bɛ yen o ye président ka laseli la baaraba minnu kɛra lakanako bunakun kɔnɔna na k'o baara ninnu k'olu lasago kosɛbɛ k'o matarafa ka tila ka baara ninnu ka sanga ka kɛɲɛ ka bɛn ni janfa minnu bolo dalen bɛ AES jamana ni Mali yɛrɛ kan o ka bɔ yen baara tɔ filanan belebele bɛ kɛ an ka service minnu ye administration ye ani
mɔgɔw bɛ se k'u jigi da service ba minnu kan n'o ye service sociaux ye kɛnɛyaw ni kalan ta fanfɛlaw olu fana ka se ka sigi u nɔ la a kɛra k'a yira k'a fɔ san 2025 u bɛna kɛ san de ye san min ni an bɛ an wasa don an ka seko ni an ka dɔnko kɔrɔ an ka namuw kɔrɔ ka tanga ka bɛn ni an ka yɛrɛya ye ani an ka yɛrɛ dɔn n'o ye an ka danbew ye k'olu lasegin donc san 2025 kɛra ka kɛ san ye san min n'an bɛ segin an yɛrɛ ma n'an b'an ka namu don ba la n'an b'an ka taasiraw don ba la ni a bɛ f'o ma ko année culturelle ka maliyɛn yɛrɛ ka maliyɛnya k'o don ba la ka tanga ka bɛn ni an ka programme national d'éducation aux valeurs ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen san 2025 président ka kuma kɔnɔna la a bɛna kɛ san ye warimugu bɛ sɔrɔ mali kɔnɔ kosɛbɛ ka sababuya kɛ baara minnu bolodalen bɛ opérateur économique minnu bɛ yen nɔ wari dɔw kun dira u ma min ye miliyari 200 ye bon o taar'i jɔ tuguni fo miliyari 300 ni kɔ la donc wari bɛna kɛ bangiw kɔnɔ an ye fɛn minnu fana boloda dugujukɔrɔko la a bɛna wari caman na don bangiw kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu fɛnɛ jamana ka budget ba ni kun ye jateminɛ kɛ an mana budgetw boloda min b'a jɛ o de kun ka ca dɔ bɔra o fɛnɛ la ni ye jateminɛ fɛnɛ kɛ tuguni baara dɔw bolodara mun b'a to taxiw ni fɛn minnu kan ka sara an ka opérateur économique fɛ nɔgɔyaba donn'o la walasa maliyɛnw bɛ se ka balo sɔrɔ lafiya la cogo min ka bɛn ni sunkalo kɔnɔna ye ani jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na kosɛbɛ donc o la n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ se k'a fɔ san nata in na a kumana kuranko kan baara minnu kɛra n'o ye énergie solaire ninnu ye ani baara wɛrɛw bɛ sen na ni Alahu Taala sɔnna ma nɔgɔyaba bɛ don kuranko la sabula o centrale ba ninnu fɛn fɛn bolodara a caman ka baara fanba a kan ka ban san 2025 kɔnɔ donc san 2025 ni Ala y'an dɛmɛ a bɛ kɛ maliyɛnw lafiya maliyɛn bɛ lafiya kosɛbɛ wariko bunankun na maliyɛn bɛna lafiya fɛnɛ kuranko la maliyɛn bɛna lafiya sɔrɔko la wari mugu dɛsɛ min bɛ jamana kɔnɔ nɔgɔya caman bɛ don o la ka sababuya kɛ fɛn minnu jamana ɲɛmaa ka sankɔrɔ laseli hukumu kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ɲinan san bɛna kɛ seko ni dɔnko san ye kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko ɲɛsin bɛna kɛ kosɛbɛ seko ni dɔnko yakubali fɛɛrɛw ma kulu min n'o bɛ seko ni dɔnko ɲɛmɔgɔw tɔgɔ la n'o ye fédération des artistes du Mali FEDAMA o ɲɛmɔgɔba Adama Traoré y'a jira k'a fɔ ko ni musaka sera ka bila u ka bolo kan nin kumakan ninnu senfɛ k'o bɛ diya u ye kosɛbɛ an k'a ka ɲɛfɔli dɔw lamɛn jamana ti taga a ka siko n'a ka dɔnko kɔ nka a bɛ ka kan anw bolo ko dɔ ye ka da kan a bɛ san caman bɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ komi an bɛ taa an ka kɛlɛkɛ marifaw singa an kɛlɛɲɔgɔnw de fɛ ka n'an yɛrɛ dɛmɛ culture sira kan ka da kan musaka si tɛ culture ko kun kɔrɔ n'i ye anw yɛrɛw ka budget n'o ye jamana forobɔ wari a sigiyɔrɔ 100 sarada i b'a sɔrɔ hali kilan kelen 100 sarada la kilan kelen min bɛ don culture la a t'a bɔ a bɛ sa fu ka se fu ani 33 ma n'a fɔ ma 0,43% o de bɛ culture kun kɔrɔ o wari min fana filɛ nin ye o ye ministère de la culture saraw ani a ka musakaw yɛrɛ ye n'o tɛ foyi tɛ yen min bɛ se ka seko ni dɔnko jukɔrɔma tintin ka an dɛmɛ création ni fɛnw na donc n'i y'a yɛrɛ lajɛ san 30 ni kɔnɔna na sisan Mali culture a musaka bɔbaga ye coopération internationale de ye coopération internationale multilatérale OIF ani Union européenne wali coopération jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ dɛmɛ mun k'an ye wali jumelage cadre la n'o tɛ k'a fɔ ko jamana yɛrɛ bɛ musaka di ka seko ni dɔnko jukɔrɔma don dɔ o ka dɔgɔ a tɛ yen ne président ko k'a bɛ n'o kɛ tabarikala a ka d'an ye an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an b'a dɔn k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana tɛ se ka taga cogoya si la n'a ka seko n'a ka dɔnko tɛ o fɛɛrɛ mun kan ka tigɛ n'i yɛrɛ y'a jateminɛ anw ka politique culturelle mun daminɛna première république avec le parti USRDA o ye Modibo ye seko ni dɔnko action culturelle a y'o jukɔrɔma don dɔ kosɛbɛ semaine nationale bɔr'o la ballet national bɔr'o la ensemble instrumental national bɔr'o la INAW n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛɛ kɛra o ye action culturelle ye o kɛmɛnen kɔ an mɛnna n'an ma fɛn wɛrɛ ye seko ni dɔnko kɔnɔna na an bɛna fɛn min ye o sɔrɔla troisième république mandat fɔlɔ président Alpha Omar Konare nana ale ye furundu n'an b'a fɔ o ma monument tubabukan na o ye furundu de ye furundu ninnu lawula a bɛɛ b'o kalama bɛɛ y'a ye yɔrɔw la o tɛmɛnen kɔ
ATT nane min kɛ ale ye min bila sen kan o kɛra infrastructure ye i y'a ye région bɛɛ kɔnɔ a ye salle dilan 1000 places 500 places dans certains cercles nga ka sago kan musaka ma bila seko ni dɔnko dɛmɛli kama an bɛ président kɔnɔ o sira de kan sisan n'a kɔni sera k'o kɛ a bɛ kɛ sababu ye tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ politique culturelle kɛ Mali ye an b'o fɔ an ka laɲini y'o ye. Politique tɔ min an bɛ wele ko parti nouvelle vision pour le Mali o ɲɛmɔgɔba minɛnen don a bɛ tile dɔgɔ dama bɔ a minɛna ka tunun n'a ye se 2000 la kibaruya jɔnjɔn foyi ma sɔrɔ ma ko fɔli in taayɔrɔ la a n'a minɛbaw la seereya fɔlɔ y'a jira k'a fɔ ko finitigi dɔw de ye ma ko fɔli minɛ ka fo ka se sisan ma a jɛɲɔgɔn y'a jira k'a fɔ u ma kibaruya jɔnjɔn foyi sɔrɔ a la fɔlɔ Musa Kone tɔ ye ɲɛmɔgɔ ye ale ye sira min di an ma ko kan an k'o lamɛn. Réunion tun b'an bolo samedi AC 2000 secteur privé la AC 2000 la Nabi ye message ci ne ma ko ka réunion reporté ko k'a bila don wɛrɛ la o komi no cadre kɔnɔna la komi a tun ye wari de di sali ta wari la maintenant wulila k'a bɛ taa sali ni wari minɛ sisan AC 2000 la ko mobili giri dɔ nana mɔgɔ 3 tun bɛ mobili in kɔnɔ u kun armelen don u ye mɔgɔ 3 u y'u kunda Nabi kan a y'a sɔrɔ a bɛ kuma la k'a minɛ u ye a bugɔ dɔɔni yɛrɛ ka sɔrɔ ka a forcer k'a don mobili kɔnɔ mobili fitinin bugurijɛlamaw dɔ kun don plaki t'a la vitre fumelen don mɔgɔ minnu sɔrɔla kɛnɛ kan olu ye ɲininkali kɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ minnu don ko kelen ko k'ale policier ko kelen ko k'a ye gendarme ye an taara gendarmerie la an ma ɲɛ sɔrɔ gendarmerie la an taara 14e na bon komi a kɛra 14e de la an ma ɲɛ sɔrɔ ye an taara BJ la an ma ɲɛ sɔrɔ an taara Cayenne an ma ɲɛ sɔrɔ n bɛ min dɔn an bɛ démarche kɔnɔna na an bɛ démarche sugu bɛɛ dɔ la walasa an bɛ se ka a taayɔrɔ dɔn mɔgɔ minnu y'a minɛ a taara yɔrɔ min na pour que an bɛ se k'a sɔrɔ komi no cadre kɔnɔna la an bɛ damakasi kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye u k'an dɛmɛ ala ni kira kama Nabi bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'an dɛmɛ an kungo la Nabi bɛ se ka a ka so lasɔrɔ cogo min na hɛrɛ ni baden kɔnɔna la ka tila k'a jira k'a fɔ nin ko in an y'a kɔn. Ka kunnafoniw kun cɛ association Tita ye dɛmɛdi dɔw kɛ donfini ka di dɛsɛbaatɔw ma Bamakɔ yan nɔ a kɛra walasa nɛnɛ in kɔnɔna na ni sanyɛlɛma yɛrɛ fana hukumu kɔnɔna na u ka se ka donfini dɔw sɔrɔ ka se ka u yɛrɛ farikolo sutura a ko hukumu kɔnɔna na an ka dɔw ka seerew lamɛn min jaw senfɛ. An nanen don ŋaniya yira la ko ni yɛrɛ mun filɛ ni ATT bugu ɲamana donc an nanen don ŋaniya yira la ka na fini di denmisɛnninw ma ni an bɛ nɛnɛ wagati min na sisan o mɔgɔ bɛ lakanali kosɛbɛ caman na o kun fɛnɛ kɛra an y'an ɲɛsin pépinière ma mun na parce que yen ne denmisɛnnin caman bɛ sɔrɔ yen jigiya tɛ denmisɛnnin minnu na an bɛ denmisɛnnin caman sɔrɔ yen denmisɛnnin minnu taayɔrɔ t'u la an bɛ denmisɛnnin caman sɔrɔ yen denmisɛnninw mago bɛ bangebaga ka hinɛ ni bangebaga ka ladonyɔrɔ caman na o kama an ye binganiya in siri ka na n'a ye pépinière la donc association Tita tɔgɔ la bi ne ni baarakɛɲɔgɔn wɛrɛ nana an nana olu dili la donc a bi ta ye ɲamana ye a bɛ se ka kɛ don wɛrɛ ta bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ ye parce que o y'an ka association ka laɲini dɔ ye an se bɛ se ka se diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔna in na jamana dɛmɛli kɔnɔna na ka taa an ŋaniya yira bololafilala a kɛra bololafɛn ye a kɛra yeko ye a kɛra an yɛrɛ farisogo ye n'an bɛ se ka dɛmɛ lase jamana ma ni fɛn min ye o de y'an ka association ka objectif ye. Ne nisɔndiyalen don parce que ne b'aw fo an nana ni fɛn min ye o tɛ mais mɔgɔ caman bɛ tɛmɛ da la o t'a dɔn fɛn bɛ yan aw nana bɔ an ye a diyara an ye yɛrɛ de parce que aw fana bɛ taa message di mɔgɔ ma bɛɛ b'a dɔn min bɛ yan donc a diyara an ye yɛrɛ a diyara an ye a bɛnna an ma yɛrɛ de directeur tɔgɔ la baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la kɔminɛdenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la vraiment an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn a bɔra nafolo min ala ka caman bila a nɔ la ala ka nin kana kɛ a laban ye ala ka aw kɛnɛ ka di aw ma san caman vraiment a diyara an ye ne bɛ association Tita mɔgɔw fo fɛn o fɛn bɛ association kɔnɔ vraiment ne b'o fo k'aw waleɲuman dɔn donc a kana kɛ nin laban ye ala ka to ka san o san a kana di aw ma an bɛ foli belebeleba di o bɛɛ lajɛlen ma fɛn o fɛn bɛ association kɔnɔ ala ka sini kɛnɛya di bɛɛ lajɛlen ma ala ka hɛrɛw nati ala ka jamana. Lewana an bɛ aw fo k'aw ko ɲuman dɔn ka don o don timinadiya k'u sɔrɔ aw minnu y'an lamɛn k'an lajɛ ni dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan an bɛ aw fo k'aw ni ce aw ka lamɛnni la aw kana ɲinɛ k'an ka kibaruw partager ani k'u aimer walasa ni jaw bilara waati min na aw ka se k'u lasɔrɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na.